ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ ka radio partenaires k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn bi su in na o ye brève ye ale kumaw man ca kosɛbɛ deliko bila ka di mandi Denkolo Ɲani ye su in na ko président a ye yafa kɛ kasoladen mɔgɔ 200 ani kɔ ma a sababu ye mun ye ko dɔw bɛ yen olu ka kaso o binni ka na ban dɔw fana y'u kɛcogo ani u minɛnen ka bila kaso la u yɛlɛmana ka kɛ cogo min ani ka adamadenya faamu cogo olu dɔw ta o ye dɔw yɛrɛ ta ye funteni bɛ k'u sɛgɛn kasobon fana kɔnɔna fɛrɛlen tɛ sisan décret in an y'a sɔrɔ sisan an dontɔ n'o ye décision ye an y'a sɔrɔ sisan an dontɔ a bɔra ministre de la justice yɔrɔ ka kɛ ni jamanakuntigi ale ka grâce ye ni na fisaya ko la ni maa anw sagonata dɔw sera ka bɔ nin sen fɛ o bɛ fisaya ko la kosɛbɛ Kidal min ye chef d'état-major de l'armée de terre ye général Aruna Samake ale bɛ munumunu salo la Kidal ezo olu maaw olu bɔra maa minnu bɛ yen ni olu kan ka faso ka baara ta n'olu bɛ taa kalan kɛ sɔrɔdasiw fɛ yen Bafo olu fana ka kow bɛ sen na minisiri taara ɲɛda olu kan Mali yɛrɛ kɔnɔna na labɛn bɛ sen na sini ka taa bɛn ale kɛnɛ tako filanan o kɛnɛ kan n'o ye phase régionale ye ani Mali lasigiden minnu bɛ kɔnɔna na kɔkan kibaru ko kamalen dɔ bɛ yen Allemagne ka don Américain fana don a y'a yɛrɛ fa salo ɲina a wulila walayi kana yɛlɛ baw la dɛ n ko ji kun bɛna taa ni Dubayi ye kunu ko bɛ n'a waati tɛ de Ala ka hakili ɲuman d'an ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ye juma ye avril kalo tile 19 san 2024 Keba Jalo ale bi yan min ye Falaye ye ale fana bi yan maa minnu kun kan ka na an ka débat kɛnɛ kan bi n'o ye mouvement tabalen maaw ye u ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ o ti baasi ye sini ani dalida masa na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o ye Zan Jara ye dali ale kungun n'a ɲɛɲɛ ale fana nana o fɔ an ye su in na an dontɔ sisan minisiri min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamudu Kasogi ye a ko ko jamanakuntigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye colonel Asimi Goita ye ko ka décret dɔ ta décret min n'o o ye bɛ tali kɛ a kɛra avril kalo ale tile 11 ka kɛ ni a fɔ ma ko grâce collective yafa kɛli jamanakuntigi ka yafa kɛli kasoladenw ma ko sɛbɛn ko a taara ko laɲini min kɛlen filɛ nin ye ko a bɛna kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen ni olu ye kasoladenw ye ni fasodenw don ni sɔrɔdasiw don n'o y'a sɔrɔ u ye kaso kɛ u nɔ minɛnen don u ka kiiri kɛra u kɔndanena an ka pereperela tigɛ dɛ min sɛbɛnnen don i minɛna i ka kiiri kɛra i kɔndanena i bɛ kaso la olu de ko don o hukumu kɔnɔna na ko yaasa ka kɛ ni baara kɛcogo ɲuman ye ani kasoladenw yɛrɛ mana don kaso la u bɛ baara mun kɛ n'o ye adamadenya taabolo ye olu kɛcogo ko min ye kasoladen 298 jamanakuntigi ko ale y'a ka yafa kɛ olu ma ko olu bɛ se ka bɔ u bɛ bɔ kasobo minnu fana kɔnɔna na o ye Bamako kasobonba min ye Keɲeroba kasobo ye a bɛ fɔ min ma ko centre pénitentiaire agricole de Keɲeroba o fana bɛ a la min ye centre spécialisé de détention et de réinsertion pour femmes Bolé o bɛ a la Bolé kasobo min ye centre de correction de Kayi o bɛ a la Nioro di Sahel Djema Bafulabe Tukoto Kulikoro Kati Joila Fana Sikaso Kucala Buguni Segu San Kolokani Kangaba Nara Barawuli Markala Nyono Kita Kolonjeba
Kenyeba, Welesebugu, Mopti, Bayangara, Koro, Gao, Tombouctou ani Nyafunge. Ko kasola den minnu bɛ ninnu kɔnɔna na n'olu ka kiiri kun kɛra ka b'aw bilara kaso la ko waleya in k'a bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ kaso la u ka kaso bantɔ don walima kaso yɛrɛ surunyana banni la yafa bɛ kɛ olu de ma sisan e minɛna e bilara yen e tɔ tolen don kalo ni fila nin ye e tɔ ni man jan kosɛbɛ ten walima e yɛrɛ ka kaso yɛrɛ kɔni e sigilen don dɔrɔn papiye de bɛna na kɛ yaasa i ka se ka labila ka taa so ka formalitew kɛ olu n'u ɲɔgɔnnaw minisiri ka bataki la ko sariya kisɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o o bɛ tali kɛ an ka sariya sunba kura in na min sigira sen kan n'o ye 2023 sariya ye ale siginindenw adamadenya hakɛw dafali min ye sariya kisɛ min fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ san 2000 ani 982 la n'o bɛ tali kɛ maaw minɛli la k'u bila kaso la ale ni kasoladenw ka baara kɛcogo ni grâce sigicogo an ka jamana kɔnɔ k'o de hukumu kɔnɔna na sa jamanakuntigi y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin waati in na hinɛ ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni ko to ɲɔgɔn ta la ka kɛ ni funteniba in fana ye o n'a kɔlɔlɔw k'o de la k'a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu ko ka sɔnɔgali kɛ u ye wa waleya in k'a bɛ tali kɛ fana kasobon ale baaraw kɛcogo ale ni kasoladenw yɛrɛ kaso yɛrɛ kɛcogo yaasa kasobon fana ka lafiya maa dɔw ka bɔ u kɔnɔna na lafiya bɛ se ka na cogo min ale ni kasoladenw yɛrɛ bilayɔrɔ ko gɛlɛya fo ka taa se adamadenya yɛrɛ ani sɔnɔgɔya ni cɛfɔ ni kanbɛn min bɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka na cogo min ka dɔ bɔ funteni na maaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni jamana yɛrɛ kɔnɔna na maa min ye safinɛ den kelen suɲɛ n'o bɛ kaso la hali bi a t'o kɔni bila ka taa so ten sa wa o ye dɔ kɛ dɛ nka ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an ka bila an kunna k'a fɔ ko gouvernement ko a ye nin baara in kɛ basigi ni lafiya ni miiri kɔnɔna na ko wa ko maa si ka hakɛ o tɛna na ndaraki nin ko in senfɛ wa min ye jamana yɛrɛ fana k'a tɛ degun foyi sɔrɔ nin ko in na sɛbɛn fa sirila bi avril kalo tile 19 ministre de la justice des droits de l'homme garde des sceaux Mamoudou Kasoge a ma maa bila ka nin siɲɛ sen na a yɛrɛ ye nin siɲɛ yanni an ka bɔ an na tila ka segin nin communiqué in kan nka maa minnu don yaasa i k'o dɔn i bɛ gɛrɛ Dawuda Konate ninnu de la sa surveillant ni prison olu de bɛna dɔn ma lisi fana bɛna tila ka bɔ o wa ni mɔgɔw bilali fana daminɛna ni maa min bilara a bɛ dɔn o senfɛ ko a tigi ye grâce sɔrɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major de l'armée Baru kɛlɛtigi k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye Mali wolomasiri tabaw ye u ka wulikajɔ senfɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔna na IER ale ni kɛɲɛkɛyanfan cɛ ko y'a to k'u taara bɔ bamanciwale kɛbaw ka dogoyɔrɔ belebeleba fila kan dogoyɔrɔ belebeleba fila in k'u y'a sɔrɔ min ye maramafɛnw ye n'o ye gɛrɛkɛminɛnw ye ko o b'a kɔnɔ grenade min bɛ dilan bolo la min ye dugujukɔrɔ mugu ye maramafɛn bɛ n'u b'a fɔ ma ko 12-7 ale ni sɔrasi finiw ni arrangɛrisiw bateriw detonatɛriw k'u ye nin bɛɛ lajɛlen ni saalo ninnu pilasi la k'o cɛ ka na n'o ye u ka kan kɔnɔna na ko waleya kelen in fana senfɛ min ye wolomasiri tabaw ko maa min bɛ yen n'u b'a wele ko Alimadi Alimamud n'o ye bamanciwale ni jugawale kɛbaa ye ko n'u tun bɛ k'ale ɲini k'u ye tɛgɛ da o fana kan chef d'état-major ko k'a b'a yira bɛɛ lajɛlen ko maaw k'u hakilina kɛ kelen ye ko ni jugawale ni bamanciwale kɛbaaw k'olu minɛli ko kɔni a n'u ɲinini k'u bɔ baara la ko o bɛ to sen na ko jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a bolo di ɲɔgɔn ma ko min ye jamana ye ko a bɛ dɛmɛ o la kosɛbɛ halisa wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na général Aruna Samake ni ale chef d'état-major général de l'armée ye ale bɛ taamana Kidal mara la min ye Kidal dagatigi falenkɛr'o la colonel Sagara ale de bilara Sila nɔ na nin waati in na o baara kɛra Kidal kan kɔnɔna na kunungo bi min ye général ye a taara ɲɛda finitigiw ka agɛlokaw fɛ yen ani Tesalit a y'a yira k'a fɔ fana ko min ye baara kan ka kɛ cogo min u kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min min ye finitigi minnu bɛ Kidal k'olu ni tɔw man ka kɛ kelen ye sabula u kan k'u hakili t'u yɛrɛ la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan
a bɛ ko n'i ye nɔnɔ kɛnɛ sigi tasuma kan cogo min min ye général Samake ye a y'o f'u ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la a bɔra o kɔ o bɛɛ lajɛlen na tuma min a seginna ka na Kidali dugu kɔnɔ ka taa Gamu ka t'o fo ale ni dugu maa mafalen wɛrɛw ka sɔrɔ ka taa sɔrɔdasiw fɛ yen sa u ka tilelafana o dun Banankɔrɔkaw fɛ yen Segu denmisɛnnin minnu bɛ sɔrɔdasiya kalan kɛ Ezo kɔnɔna na maa 755 olu ka jala fɔlɔ dir'u ma 755 na muso 152 o bɛ a la maa minnu b'a a ko kunna ko la sa n'olu ye maaw ye n'olu bɛ ka kalan in kɛ malidenw b'a la Senegalikaw b'a la Guinée Togo Tchad Général Keba Sangare ale tun b'o ko in kɛnɛ kan min ye Segukaw fɛ yen o kan kɔnɔna na n'o ye Ezo kɔnɔna na Banankɔrɔ Ezo yɛrɛ a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Siri Lamini Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bamanan Ɔnzɔn Barilabugu Keba kana digila Barilabugu ka don Siri Lamini kɔni ale tun bɛ kan kɔnɔ ya jeune na nin waati in na a fana ye cɛjan selen ye dɛ ale de ye nin waati in na Ezo o commandant ye ale de ye formation ni ko bɛɛ lajɛlen bɛ Siri Lamini de bolo an bɛ a fɔ san ko an b'a fo ya a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Segu kɔnɔna na Général Keba Sangare ale fana tun bɛ Ezo maaw olu ka jala kun fɔlɔ dili kɛnɛ kan ministre min bɛ jeunesse kunna sa ale taara ka taa maa minnu bɛ bafo kan kɔnɔ ka taa olu lajɛ ni olu kan ka baara ta sisan ma fɔ ko ni fonction publique sɔrɔ k'i bɛ taa sɔrɔdasiya degeli kɛ wa kalo 6 kɔnɔna na minnu b'o baara la a taara ɲɛda olu kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara tacogo k'a ka ɲi sabula ko dɔw sera marifa monter cogo la a n'a ci cogo la ka ban n ko n'u nana n'anw tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ u b'u t'u fan an yɛrɛ bɛ t'an fan ko ka ziiri da ziiri min n'o o bɛna bila arajo sow kan bɛn ni kelenya ɲinini na cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ n'Ala sɔnna ma o mɔnɔbɔ bɛ kɛ sini Segu centre kɔrɛ la Mamu Dafe ale ye wele bila maa min ma sa o ye Salifu Berete n'a bɛ fɔ ale ma ko kɔnɔ ziirinda la ko baara in bɛ tali kɛ mun na ko fɔɲɔgɔnkɔ sɛkili ziiri in tɔgɔ de ye fɔɲɔgɔnkɔ sɛkili n'a kɛra min ye n'Ala sɔnna ma an na o ɲɛdɔn k'an to yan sabula min ye Mamu Dafe a yɛrɛ kun taalen don masa la Côte d'Ivoire a segira bi a nana yɔrɔ min na a y'i kunna Segu kan yaasa min ye nin baara in ye u bɛ se ka taa k'a ɲɛna cogo min maliden caman u bɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye bɛn baara min ye n'o daminɛna an ka jamana kɔnɔ k'a taabolo ka ɲi ko baara min don k'a y'a to sigidaw la maaw sera ka kuma ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ko nka u bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ laɲiniba minnu bɛ ka kɛ u ka timɛ u ka sinsin baara u ka kɛ n'u ye yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale dagayɔrɔ la min ye sanubɔlaw ye n'o ye orpailleurs ye ndamanda baarakɛlaw u taara ale fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko sanu min bɛ an ka jamana kɔnɔ k'o ka ca ni ba n'a saya ko caman de bɛ yen u bɛ kumani an ka jamana ma ko min ye ɲɛmaaw ye u k'u ɲɛsin a yɔrɔ ma ka se ka baara kɛ yaasa lafiya bɛ se ka don cogo min jamanadenw yɛrɛ olu fana bɛ se ka baara kɛ cogo min u ka ɲɛmaa n'o ye Seydou Keita ye ko ni olu kɔni sera ka labɛn ka se ka baara kɛ ndamandaw la ka ɲɛ gouvernement yɛrɛ ka hakɛw kɔnɔna na ko FENOM ko n'Ala sɔnna ma ko Mali sanu k'a bɛ bɔ dawɛrɛ la ko min tɛ nin ye ko sabula denmisɛnnin caman de bɛ yen bi mun bɛ nin baara in kɛ nka a tɛ ka kɛ hakɛw ni fɛnw kɔnɔna na o b'a gɛlɛya CNT maaw k'olu tun bɛ daraka dun baro dɔ la bi o kɛra CNPM kɔnɔna na o ye Seko da ye sa o CNPM CNTM Conseil national de transition maaw olu minnu bɛ jamana nafoloko kunna sa k'u taara u ni Conseil national de patronat u n'olu ye baro sigi kɛ sɔgɔmada in na daraka dun baro sigi min bɛ tali kɛ musakako la Mamadu Ture ni ale yɛrɛ ye CNT o sariyako ni o musakako ɲɛmaa ye ale tun bɛ yen Nuhu Sar ale tun bɛ yen CNT ɲɛmaaw tɔgɔ la ko baara in kɛkun ye min ye yaasa sɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛnyɛrɛye tigilamaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ a ko la cogo min na sa min ye Sidi Daɲogo ye CNPM tɔgɔ la ale ye dunan ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila u ye baro sigi kɛ sɔrɔ bɛ cogo min na ka se ka dɔ fɔ o la halisa CNT kɔnɔna na CNT musow bɛ tile saba baara la u bɛ k'o kɛ Banankɔrɔkaw fɛ yen ko yaasa musow jɔyɔrɔ yɛrɛ bɛ kɛ min ye jamana ko la min ye wasaden muso ninnu ye u bɛ se ka o baara kɛ cogo min ko ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye honorable Aïssa Cissé n'o ye Chateau ye ale ni wasaden ɲɛmaa wɛrɛw olu tun bɛ o ko in kɛnɛ kan yen
an ka jamana kɔnɔna na kabilatigi minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛla la ni o ye Baja Ag Amatu ye ale bɛ Amanokali ye ka bɔ Menakakaw fɛ yen Ilimunɛnu olu ka ɲɛmaaba ka taa fara honorable Abdul Majid Ag Mohamed Nasser kan ni ale ye Kalanta Saru ka tribu ɲɛmaa ye min ye Abdullahi Ag Mohamed Al Ansari ale ye maa mafalenba ye ka taa fara maa wɛrɛ kan n'o ye Yusuf Ag Mohamed ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka taa bɔ Turki olu ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ badenya ni teriya sira la yaasa Mali ni Turki bolo bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min o badenya ni o teriya o bɛ se ka sinsin cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ siraba ka kasara ko kɔlɔsili kɛ Gawokaw fɛ yen tile kelen kalan bɛ ka kɛ olu tile damadɔ kalan bɛ ka kɛ olu kunna yaasa ni maaw ye siraba ka kasara sɔrɔ fura fɔlɔ minnu bɛ kɛ u la u ka se ka olu ɲɛdɔn cogo min dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sa ko min ye Gawo kɔnɔna na maa bɛ yen n'o ye sɔrasi ye n'o ye polisi ye n'olu bɛ baara kɛ siraba kan sa ko kalan in ko a bɛ ka kɛ olu kunna yaasa maaw bɛ se ka lakisi cogo min Kayindi jamanakuntigi kun bɔra yen salo fala y'an kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko lycée k'a bɛ ban san wɛrɛ Kayindi lycée minisiri taara ka taa baara lajɛ a ko ale yɛrɛ dabali banna o ko n'a fɔra k'an bɔra yan juillet kalo tɛmɛnen ko sogo wulilen filɛ nin ye ko n'Ala sɔnna a ma k'a ye yɔrɔ min ye ko san wɛrɛ rentrée Kayindi lycée k'a bɛ dayɛlɛ a bɔra a taara lycée Dugukolo Konare fana na yen lycée Dugukolo Konare fana na baara dɔw bɛ ka kɛ ka dɔ fara yen kilasiw kan ka se ka yen fana dilan parce que bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Kayi faso ka lycée kelen pe dɔrɔn de tun bɛ Kayi depuis indépendance fo bi n'o tɔgɔ dalen don Alpha Umaru Konare fa la n'o ye Dugukolo Konare ye o de bɛ Kayiba dɔ in kɔni Kayindi ba fan dɔ in fɛ sa yen kɔni foyi tun tɛ yen ni ne bɛna na jɔ yaasa olu fana ka se ka baara kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra le 23 juillet 2023 a kɛra Kayikaw fɛ Asimi ale y'a biriki fɔlɔ da san ɲan ba de bɛ dasi a don koyi o kɛra Mali yaasa ka se ka dragonneclose kɛlɛ n'o ye Amadu Tumani Ture tun ka wulikajɔ bɛnnen don bana min yɛrɛ kɛlɛli ma kosɛbɛ minisiri min bɛ an ka kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel Assa Bajalo ye ale bɛ États-Unis kaw fɛ yen dragonneclose ale bana o jɛrɛ 27nan a b'o kɛnɛ kan fɛɛrɛ ni baara minnu kɛra Mali kɔnɔna na a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɔ min ma sa ko vers de Guinée ale bɛ se ka kunbɛn cogo min Mali yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu tigɛ ka bɛn 2026 san ma ka se ka bana in ka se ka caman bɔ a la an ka jamana kɔnɔ kɛnɛya ni lafiya bɛ se ka na cogo min na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni Mali yɛrɛ ye sariya minnu sigi sen ka kɛnɛya ko la baara in bɛ tali kɛ o la chef d'état-major général de l'armée a ko nin waati laban in na k'u ye wulikajɔ caman kɛ Jene mara la wa Jene maaw a n'a lamini ka taa se fo yɔrɔ caman ma u y'a jira k'a fɔ k'u ka baganw caman kun minɛnen don k'u sera ka u tɛgɛ da olu dɔw kan wa k'u b'a ɲini wolomasiri ta